Salve e bentrovati, mina continui anga video ya kunjora yani toujours ame panneau indication ka video temene kunya blaya donc comment ya fa ya chuga muna mina continue na ye yoro kilena amani ni fe ni mo kurai kana nyene ka inscrire anga canal la pour que ikana anga video je preavviso di parcheggio. Il segnale preannuncia una zona di parcheggio procedendo nel senso della freccia. In questo caso a 300 metri. Donc ni abayira ko parking be wala ni ye flèche ni suit flèche ni ga direction a 300 metri bita parking soro no. Donc bi ka tika mobili gare. Parcheggio di scambio con linea autobus indica o avvia verso un parcheggio di scambio ubicato e predisposto vicino ad una fermata o un capolinea dell'autobus. Donc ni fene ni bayira ga foko parking be mais ani ben différencier jume ya bayira ga foko parking be bisi gare kerefe quoi bisi joro kerefe. Donc abayira ko possibilité bi bulo kati gare ye ka bisi numéro 8 ani numéro 45 ma kono wala be ko ta kataga o witaga yoromina. Donc ni abi odeira. Parcheggio di scambio con tram indica o avvia verso un parcheggio di scambio ubicato e predisposto vicino ad una fermata o un capolinea del tram. Donc ni fene nimbi tramu de ira ni fene ba ira ko parkingi ko abe tramu ka joro kerefe quoi. C'est-à-dire ibe se ka ti gare ka tramu numéro 3 numéro 51 numéro 66 ta donc ni abi o fene de ira. Parcheggio di scambio con metropolitane o altri servizi extraurbani su rotaia indica o avvia verso un parcheggio di scambio ubicato e predisposto vicino ad una fermata o un capolinea della metropolitana o altri servizi extraurbani su rotaia. Donc ni fene nimbi ayira ku bisega ti gare ka parking be bisegi gare ka metro numéro 2 ta quoi. Voilà, donc abisego o yira ka abisego yira description na ko ou bien ko abisega service woro yira mun be dugu kofe quoi. Na fo abe fen woro ka service woro yira mun be boli araye kan quoi. Voilà, donc o do bisa ke peut-être na fo tramun nuyi mais abisa ke o bisa tramu bu ka hali service woro bla o place la quoi. Parcheggio di scambio con itinerari turistici o escursionistici a piedi indica o avvia verso un parcheggio di scambio ubicato vicino ad un itinerario turistico o escursionistico da percorrere a piedi. Donc ni fenete dore ni maira abe parking de ira ibisa ka tigi ka mobili gare quoi. Voilà, parking mimbe tursu ka yoro kerefe tursu bita visiter ou bita tokoma yoro muna quoi. Donc parke jodo benino ibisa ka taga ika mobili gare ninga taga tokoma ni tokoma kadiye ou be tursu bita ka fem fle ninga to o fle. Donc ni abi o fenere ira. Ospedale indica la presenza di una struttura ospedaliera, una clinica o una casa di cura nelle vicinanze ed invita a evitare i rumori. Donc ninte dore ira nimbi doctor sode ira. Donc plisi fene ba kono donc doctor sobe clinique walma furakali be kay romuna. Donc ko abi invité ika dobo mangala quoi. Voilà, ikana Jean ikana ayoro tokola iba soro banama to benino. Donc ikana klaxonike na make iwajiblen do ere quoi. Na make kay kamina ni sekotala. Voilà, sunu note imanginka klaxonike. Voilà, imanginka klaxonike ayoro tokola una nyokonan. Pronto soccorso indica un posto
sanitario organizzato per interventi di primo soccorso. Donc ni fene be pronto soccorso de yira en place ka yoro le dabora ka intervention urgence quoi. Donc ni bi o fene yoro yira. Assistenza meccanica indica una officina meccanica o similare lungo la viabilità extraurbana. Donc ni fene ni be mécanicien ka yoro de yira. Donc abi mécanicien ka yoro yira ona nyogona nunu mun be mobile dilan voilà. Donc ko yoro la yoro min be ni dugu kofe yoro don quoi. Voilà, extraurbana dugu kofe yoro la. Panneau fene ba o de yira parce que panneau ni couleur be blue la. Donc ça veut dire que avec dugu kofe sira kan. Telefono indica un punto o posto telefonico pubblico lungo la viabilità extraurbana. Donc ni fene ba téléphone yoro de yira téléphone public yi bise ki jo ka wole like jani appel urgence do bi kan mais téléphone ti bolo. Donc ya bise ka ti gare ba soro joro be bi jo ki ka appel ke quoi. Donc avec dugu kofere parce que panneau couleur bleu. Donc avec dugu kofe sira kan. Il fermento indica un impianto di distribuzione di carburante lungo la viabilità extraurbana. Ni fene be dugu kofere donc abi carburant oro de yira quoi. Voilà, ni ka carburant banendo ni sera e ba donc a fo ibise ka carburanta. Voilà, ni abi oro de yira. Il rifornimento con benzina verde, simbolo verde benzina senza piombo, simbolo nero benzina ordinaria. Il colore di fondo del cartello è quello proprio della viabilità lungo la quale è installato. Donc ni fene be carburant oro de yira mais ni ba yira be carburant qualité fla de yira mi e benzina verde ani noir. Donc abol qualité fla de yira ki bise ko luta parce que ni a jetimna carburant qualité ka cha o mobile be na tado. Donc ni kon be qualité fla yira mun ni mun tikle aba yira fene ka fo ko panneau ni ko ibe tugu ko fe sira de kan. Voilà, boni panneau ni na asoro tunya ke veri sisan o ba yira ka fo ko ibe autorité de kan. Mais comme panneau ni blue do donc ibe dugu ko fe sira ka strada extraurbane principal ou bien secondaire. Comme secondaire o ye sira fitini dugu ko fe sira fitini, principal dugu ko fe sira belebele ba. Voilà, lu fla be couleur ye blue ye. Maintenant autorité ta o ye verde. Donc ya be blue là, ça veut dire que avec strada extraurbane principal kan ou bien secondaire kan. Motel albergo. Bon infinité d'ore nimbe hotel de yira. Voilà, hotel ube la euro. Abo olu fla yira kwa niye ni ba soro ka foko hoteli do be i masrunyana ube la euro. O avec dugu kofere quoi. Avec dugu kofere sera ka toujours. Voilà, niye ni ba soro ini la euro do ka soro ibise ka ta information ni. Voilà, donc au place jema min fene fleni abise ka ke ubise ka service woro sebe konona na quoi. Voilà, ubise ka service woro sebe ibise ka service mun soro quoi comme information quoi. Yoro jema in konona na. Ristorante donc ninkoni halnin mafo voilà bekan kanno ni fene te doro restaurant ni kongo bila ni yeni ba don ga fo ini restaurant do ka suru afene be du ko ve sira kane. Bari voilà ni venete dore ni bari de café bita romino généralement. Donc ni yeni dugu ko fe sira kan ba do ka fo ini bari do ka suru. Voilà. Fermata autobus indica i punti di fermata dell'autoservizi di pubblico trasporto extraurbani. Lo spazio blu sottostante al quadrato bianco col simbolo nero può essere utilizzato per indicazione dei servizi in transito, loro destinazioni ed eventuali orari. Donc ni vene bisi de ni be bisi ka fermata ira quoi bisi tayoro. Donc akoko place jema min fleni abe katkar la wala ko abise ka
bisi ka information sɛbɛ i n'a fɔ a ka lɛriw wala a bɛ tɛmɛ lɛri minnu na o n'a ɲɔgɔnnaw quoi. Fermata trama. Bon, nin fɛnɛ tɛ dɔwɛrɛ nin bi tramu de ka jɔyɔrɔ yira. Voilà, nin fɛnɛ bɛ tramu ka jɔyɔrɔ yira toujours dugu kɔfɛ. Place jɛman min bɛ yen u bɛ se ka tramu na lɛri ninnu wala a bɛ tɛmɛ wagati min na tramu ka information u bɛ se k'olu sɛbɛ o yɔrɔ la. Auto su nave. Bon, nin fɛnɛ nin tɛ dɔwɛrɛ nin b'a yira k'a fɔ ko i ni pɔru dɔ de ka surun quoi. Voilà, i ni pɔru dɔ ka surun n'i bɛ fɛ k'i ka mobili transporter ka taa jamana kan ka bɔ jamana dɔ kan ka taa jamana dɔ kan. N'i bɛ ka pɔru yɔrɔ ɲini pour o n'i ye nin pano in ye i b'a dɔn n'i ma se pɔru ma kɔni i b'a sira kan. Voilà, donc nin bi o de yira k'a fɔ i bɛ ka se pɔru ma. Voilà, pɔru min bɛ yen nɔ n'i bɛ se ka bateau sɔrɔ bateau min bɛ yen n'u bɛ mobili transporter ka taa jamana wɛrɛ kan. Auto su treno. Vieni posto nelle vicinanze di una stazione ferroviaria e avvia gli automobilisti al servizio di trasporto autovetture al seguito del viaggiatore. Bon, nin fɛnɛ b'a a yira k'a fɔ ko i bɛ se ka i ka mobili transporter train kɔnɔ quoi. Donc a bɛ kɛ train gare kɛrɛfɛ de quoi. Nin pano tɔgɔ nin u b'a bila yɔrɔ la yɔrɔ min ka surun train gare la. Donc a bɛ possibilité yira k'a fɔ ko n'i bɛ fɛ k'i ka mobili transporter train fɛ i bɛ se ka taga a yɔrɔ tɔgɔ la quoi. Voilà, a bɛ o de yira dɔrɔn. Auto el seguito. Vieni in posto nelle vicinanze di una stazione ferroviaria e avvia gli automobilisti al servizio di trasporto autovetture al seguito del viaggiatore con cuscetto sul treno. Bon, particularité ye mun ye nin fɛnɛ b'a yira k'i bɛ se k'i ka mobili transporter train kɔnɔ quoi. Voilà, a bɛ train gare yɔrɔ de yira et puis a bɛ possibilité yira i bɛ se ka i ka mobili transporter train kɔnɔ. Ani nin dɔ in différence ye mun ye yan o kɛlen don ka li fara kan. Donc ça veut dire que possibilité b'i bolo n'i ka mobili ka taga ɲɔgɔn fɛ quoi. Voilà, i ka mobili bɛ train min kɔnɔ i bɛ layɔrɔ sɔrɔ yen i b'i la ka sunɔgɔ tranquillement i n'i ka mobili ka voyager ɲɔgɔn fɛ. Donc ni a bi o de yira. Area attrezzata con impianto di scarico. Indica un'area attrezzata con impianto che consentono ai veicoli che hanno i servizi igienico-sanitari lo scarico dei residui organici e delle acque bianche e sporche. Donc nin fɛnɛ nin tɛ dɔwɛrɛ ye nin bi a yira k'a fɔ ko ɲamaɲamaw bɛ décharger yɔrɔ mun na dugu kɔfɛ a tɛ dugu kɔnɔ dugu kɔfɛ. Donc a bi o de yira mɔgɔ minnu bɛ musala n'u bɛ soli ka taga ɲamaw ta mɔgɔw ka da la olu bɛ taa ɲama ninnu de décharger nin dɛgɛ in kɔnɔ quoi. Ya donc a dilannen de don a kama quoi. Voilà, ale dilannen don a kama. Bolimafɛnw fɛnɛ dilannen don a kama minnu bɛ n'u bɛ se ka taga fɛn nɔgɔlen ninnu ɲama ninnu n'a ɲɔgɔnna ninnu ani ji nɔgɔ ninnu u bɛ taga ka taga olu décharger ni dɛgɛ in de kɔnɔna na quoi. Ya bon, sisan an ka video an b'a jɔya ni Ala sɔnna ma an bɛ na ni video wɛrɛw ye. An b'a fɔ toujours ni ye mɔgɔ kura ye i ka abonné pour que i ka an ka video bɛɛ sɔrɔ. Aw kana ɲinɛ ka an sikire fɛnɛ an ka Facebook page kan quoi. N'i taara Facebook kan k'a sɛbɛ Patande Bi Banbara i b'a ye an ka fɛngɛ bɛ na fɛn min ye an ka page ye a bɛ na i b'a sɔrɔ dessin permu ja b'a kan. Voilà, i b'a sɔrɔ permu fɛngɛ ja b'a kan. Voilà, i bɛ se k'i abonné. Voilà, comme ça yen fɛnɛ ni Ala sɔnna ma waati dɔw la an bɛna na live kɛ yen nɔ. Voilà, temps en temps n'an sera ka temps sɔrɔ an bɛna na live kɛ an ka page kan quoi, an ka page Facebook. Donc aw kana ɲinɛ ka abonné yen. An b'a fɔ aw ye aw k'an bɛn video natɔ. Wassalam.